français ko k'u ka jamanadenw ka Mali bila américain ko k'u ka Mali bila an b'o la waati min événement dɔ bɛ ka kɛ Bamako a ka bon hakili ma min bɛ wele ko BAMEX BAMEX de ye Bamako Expo 2025 exposition de do Mali diɲɛ bɛ yɔrɔ min na maa kun t'a miiri ko diɲɛ setigi jamanaw bɛ Mali choisi kana ni ɲɔgɔn kɛnɛ sigi an faso kɔnɔ n'i y'a ye Mali bɔra yɔrɔ min armée Mali kun bɛ janfa min kɔnɔ an ka jamana fankelen minɛnen bɛ an na wali jamanaw sɔrɔdasi 20,000 tun bɛ yen an yɛrɛ tɛ se plus de 10 ans an ka sɔrɔdasiw bɛ former ni yirikuru de ye k'o ye marifa ye donc denmisɛnnin kulonkɛ quoi pa donc dɔ b'i da ko ale sara ale blessera donc ni da ye quoi an ka sɔrɔdasiw tun bɛ former ni former cogo de la Union européenne fɛ Mali gouvernement ka formation tɛ dɛ Union européenne fɛ nin juguya dɛmɛ de don ka na ye bi an ka jamana ka o mɔgɔw bɛɛ gɛn ka bɔ an faso kɔnɔ dɔw ko n'an y'u gɛn ko diɲɛ bɛ wuli an yɛrɛ ka armée de b'an ka territoire fan bɛɛ kɔnɔ bi opération na ka sanfɛ minɛnw sɔrɔ ka duguma minɛnw sɔrɔ ka jikan minɛnw sɔrɔ fo bi diɲɛ setigi jamana min n'a y'u gɛn u bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ pour que u bɛ segin ka na an faso kɔnɔ cogo min u ye complot minnu tigɛ an kama récemment a bɛɛ kɛra échec ye o de la u caman y'u da changer an ka jamanadenw ka Mali bila su ko dugusajɛ a k'an bɛ Mali sɔrɔdasiw féliciter terrorisme kɛlɛli la plan échouera kɔnɔ de tiɲɛna fausse couche de kɛra donc janfan tigilamaw bɛɛ bɛ k'u cun ka jigin o don na an ye vocal an ka kuma laban na yan an ye vocal dɔw jouer a y'u lamɛn k'a dɔn fɛn min bɛ olu kɔnɔ donc kɛnɛ fɛrɛlen bɛ bi armée Mali se min b'a ye a n'a ye exploit min kɛ ka Kidal minɛ en si peu de temps a kɛra exemple de ye diɲɛ kɔnɔ bi en matière de défense et de sécurité le Mali est devenu un cas d'école en matière de résilience de souveraineté et d'exploit de bravoure militaire an b'an ka cɛdenw fo yan au-delà Turki jamana olu bɛ armement sugu bɛɛ dilan u ye Mali choisi k'a fɔ ko exposition de bɛna kɛ an fɛ yan Bamako nin kalo in tile 11 k'a daminɛ o la ka taa se a kalo tile 14 ma ni o bɛ wele ko BAMEX 2025 BAMEX 25 c'est-à-dire Bamako Expo 2025 ni sigi ɲɛmɔgɔya talen bɛ k'a di mɔgɔ cɛba 3 ma minnu y'an ka jamana sécurité ni défense jɔ a sen kan le général d'armée Assimi Goïta n'o y'an ka jamana ɲɛmɔgɔ ye le général des corps d'armée Sadio Kamara n'o ye ministre de la défense ye ani le général de division Daoud ministre de la sécurité ni baara min bɛna kɛ a ɲɛmɔgɔya talen bɛ k'a di ni cɛba 3 de ma an balimaw n'i ye BAMEX ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ nin bɛna k'a siɲɛ fɔlɔ ye ni ɲɔgɔn ka organiser Mali la de quoi il s'agit la première édition du Salon international de la défense et de la sécurité la première édition c'est un salon international pour la défense et la sécurité ni a siɲɛ fɔlɔ ye ni nga organiser Mali kɔnɔ Turkiw ye Mali de choisi c'est pas gratuit an balimaw ni ɲɔgɔn kɛnɛ fana tɛ Afrique pour le moment
cɛ dɔ burankɛ ɲuman na pour le moment ni ɲɔgɔn tɛ jamana bolo fɔlɔ Afrique Bamexi ni ye Mali de garizigɛ ye. Pour le moment ces cadres existent en Afrique pour le Mali. O fana digilen bɛ dɔw la nka u bɛ sa ni Ala sɔnna a ma. Jɔn ni jɔn bɛ ɲɔgɔn kunbɛn nin kɛnɛ in kan? Diɲɛ armée, diɲɛ gouvernement, kɛlɛkɛminɛnw dilanbagaw, experts, médias, pour que diɲɛ mansimafɛn kura minnu bɛ yen armement ko la, défense ko la ani sécurité ko la, o kɛnɛ de bɛna sigi Bamako ka diɲɛ ka seko ni dɔnko kɛlɛminɛnw ni kɛlɛ fɛɛrɛw ni technologie minnu bɛ kɛlɛ kɔnɔ bi ni ko kuraw don o de bɛna sigi an fɛ yan Bamako. An balimaw, i b'a ye k'a fɔ Afrique dɔrɔn tɛ, c'est l'un des salons au monde les plus importants et les plus innovants. Ko kura caman bɛna jateminɛ min kɔnɔna la. Mun ni mun bɛna yira? Sanfɛminɛnw, jikanminɛnw, dugumaminɛnw, mun ni mun de bɛ ka aw makɔnɔ? Démonstration jumɛnw bɛ yen a kɛnɛ kan? A fɔlɔ dugumaminɛnw, u bɛ minnu wele ko véhicule blindé polyvalent. Turkiw ni fɛnw ka gɛrɛkɛminɛ dagabana dilannenw olu bɛna yira mɔgɔw la. Jamanaw gouvernementw bɛ na, jamanaw armées bɛ na, armement dilanbagaw fana bɛ na n'u ka seko ni dɔnko ye k'a yira. Donc, ani chariw, véhicules de transport de troupes, solutions logistiques, systèmes d'artillerie, roquettes, missiles guidés, ka taa se drone génération kura dɔw bɛ yen ani des véhicules sans pilote. Mobile min ni chauffeur tɛ don a kɔnɔ. An kɔni tun bɛ drone de dɔn pilote tɛ don a kɔnɔ. Mais mobile min ni chauffeur tɛ don a kɔnɔ. Innovation do. I y'a mɛn mobile yɛlɛla mini sanfɛ a pɛrɛnna chauffeur sara ni sara. Ja fɛɛrɛw bɛ yen technologie la nin bɛɛ la mobile gansan bɛ taa mɔgɔ t'a kɔnɔ. Pour que ka terrain étudier ka a fɛnw jateminɛ. Donc tout ça existe. Sanfɛminɛnw, avion de combat dagabanaw olu bɛna yira. Hélicoptères, drone de reconnaissance, drone d'attaque, système de défense aérienne et antimissile, radar, solutions avioniques de dernière génération. O minɛnw fana caman bɛ na. Ayiwa, industrie minnu bɛ nin minɛn ninnu dilan u bɛ na minɛn ninnu yira ka tila ka minɛn ninnu labaara mɔgɔw k'u ye kɔnba kɔnɔna la. Ni jamana min bɛ fɛ ka min san n'o nɛgɛ donni na i bɛ fɛ k'a san k'a di ka armée ma o b'i yɛrɛ bolo. Ne kɔni b'a dɔn kuma min taatɔ don dugutigi bulon na a tɛ se dugutigi den k'i kun da kogo la k'i bɛ jama natɔ lajɛ a bɛɛ bɛna k'i sen kɔrɔ ye. O ye que Mali niyɔrɔ ye mun ni mun ye ni minɛn na a tɛ se maa k'i da don o kibaruya la bilen. Jikanminɛnw fana bɛ yen. Navire de guerre, patrouilleurs, système de surveillance côtière, sonar, torpille, véhicules maritimes autonomes. Ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ yen ka taa se technologie modèle wɛrɛw ma. Cybersécurité sira kan, guerre électronique, satellite, technologie spatiale, équipement de communication sécurisé, solutions contrôle commande et système électro-optique, dispositifs de sécurité intérieure. Armement ni équipement na, armement lourd, munitions intelligentes. Munitions intelligentes, an kɔni bɛ kisɛ dɔn, mais kisɛ min ni intelligence b'a la, o fana y'a dama kibaruya de. Nin ye kisɛ dagabana modèle wɛrɛ ye. Minnu ni o détail bɛna di a kɛnɛ kan a dɔnbaga jɔnjɔnw olu fana fɛ fo ka taa se minɛn caman wɛrɛw ma minnu ni olu bɛɛ lajɛlen bɛna yira ni salon kɛnɛ kan ka hakili jigin k'a fɔ salon in thématiques fana b'a la conférences a n'a ɲɔgɔn caman wɛrɛ minnu bɛna kɛ. Donc an balimaw